He Morgani meni mone mi mena wado na kusira ka ko bla kronin do chine Morgan masangu oye no kabakodo mote kele ke France wote Morgan yoy na fo ngone ni nga kaso de yala aw desra ne Morgan aw desra alula aw te fe maramba de gatanu o dema bangi o dema boa ba bodinge fe mitsa ko Morgan te maramba tanu mbatanu pinya mbato duma fo pinya aw barka bana fo gasen niveau ma e kelete ndugno maramba kelete safi kelete ni ma Morgan tofo nga kontu telaje ni ma Morgan tofo nga video telaje ni ma Morgan tofo ma hakli bina bonku aw de hakli bene Morgan ko shuna beni alqur'ane je bingini fanu samprengu bewolo wa bewolo ba faka kelen de A à Z bingini fani musomana chema samprenga u bewolo ba faka de A à Z Morgan hakli tawku hakli be jonde ku jonde be mfaka na songodi jonde be ne baga na songodi na gili ba ko Imani sigi dro har ki ga video que dro har ni 5 personnes nani file dro ayi ka sa file ga file to kamina ni me faire blanga jel muso contour la fa ko kelen de bla ko na réseau sans fait depuis bingini mawolo réseau B depuis bingi mawolo réseau B wana ko ka bene Morgan e fe ko ne ba ni ene te bingi masane na ubado bingi be bokai ne be bokai oda kele te bingi masane na be bokai ne be bokai nous sommes des Caïsiens entre nous. Je n'ai béni à l'Ukraine au dente no comme bingi masane qui bise gijone Morgan. Même bato yon kundu men kama bebo kai ne bebo kai. Et les Caïsiens moi je suis Caïsien. Ode kama ne bato yi. Je n'ai acheté taula ou mjo taula misa ko Morgan kana bingi masane ni. Abebo kai ne bebo kai ode kama ne ta masane ni. On est des Caïsiens. Aw chama be gloki fara bingini ko la bi ne ba fule ngaw hina de bene Morgan na we kele dro aw hina de bene Morgan aw be gloki fara bingini ko la bi bingini bo kayde ne bo kay aw na be nyonya sira la ame nyonya sira la ine Morgan ko be bingini mansa ne bi ko be bingini bane ni bi rezo sanfe jone bi sera ne bali mbato en kunjume de kama aga foko kay ga de Damas kilendo ga nyogon bane ni o kama ne bato yi sino aw kama tede kaiga deun dama ubega nyogon baneni kaiga dendo bega kaiga dendo baneni o kama ne batoi sino aute awma soma aute de kaiga deun dama bega nyogon baneni kaiga dendo bega kaiga dendo baneni o kama ne bingini masato sino aute saka ne Morgan najo ni kaiga deun ya isininga ko Morgan reskile no ka kaiga de nyogon masane na bu malo ya wode kama ne batoi sino atape tikitaula pantalon tikitaula mimbi se ki jone Morgan ya réseau sanfe ko kana bingini masaneni na e jamba ke Facebook sanfe na e jamba ke TikTok sanfe pantalon tikitaula akunga ko bingini bo seguke uba ka foka bo Tombouctou ni sans plainte ni kumbe fla taga diginga ile kumbe fla taga diginga ile même bato bin kaiga de umba nyogon banen o dronga mane bato na obeta o bomuso bodinga papier de Morgan quand il n'a pas de papiers en France ah oui la France ils ont récupéré les papiers de Morgan banya mogo de nous arisini ne be barake sini moi je travaille chaque jour arisini ne be barake hein donc on a le boulot là oui arisini ne bara commencer ici 9h. Moi je commence à travailler demain à 9h. Demain c'est vendredi. Il a. Et puis ne va bara ro mo no arabu muso do be ako konne Morgan te kamera numéro di mo sima. Et la fille là elle est gentille. Ay do ko kulelo ko papier te mbolo. Na bolo suno ko wakati mina. Na bolo ko bezi bengini ko papier te kasa bolo. Ngawe fi mani nga carte séjour photo ta abla réseau santé aye munde ke fi manina ente Morgan nga carte séjour ya bolo ente nga carte séjour photo ya bolo ente nga carte séjour photo ya aye do ka papier ko tankelena papier ko tanya bisa mo ba France sans papier be club bandongo do kalo be warta fo 3000 euros 4000 euros sans papier tellement que ngo bingini na no fe mo misi udo misi jekulu de do quoi
kodona tout là quoi, intellectuel tout là, niveau tout là quoi. Awa sunguru bade mana sigara tsaka français mo. Ko procureur wa ko cyberfende de wa ko. Ah non, si tu n'as pas allé à l'école là, tu es analphabète. Ni mata école là, ni sans prendre 10 000 dans. Et il y avait une vidéo que là, je m'en ai confiné. Hari Fimani me vidéo que malgré que Fimani be se français nous mana kateme awaka. Fimani be se français nous mana kat. Awa naga se go bomanga. Eh mano. Fimani be se français nous mana kateme awa 94 ans. Et me dit que jo, eh Morgan ko papier tibolo, ya gwere Faut arrêter de montrer ses pièces d'identité, c'est dangereux. Ok, il n'y a pas de problème. Comme vous papier tembolo, papier tembolo atteint. Atteint. Son groupe bas d'un boarding et d'un ou à la fin de Kemoé. À la fin de Yamoé. À de taille à dormir, moi, dit Moma Bissini à Takunabe. N'y a qu'à sans Bissini Metakunabe. Où est le mousseau Bissara avancé? Mariamba clé 5 jours, 5 millions de francs CFA. Mariamba clé 12 millions d'euros. Clé clé sur mon, na sur mon clé que bi o million clé de clé 12 millions d'euros. Mariamba de sera kake. On a ben mina. Ninkara harama in se bara ma de semaine bofolo. Ni barade plombier. Ni plombier de no yene bolo mata. Plombier. Morgani, papier tibolo, Morgani, ouya. Mbaro ni ko eseke awe sanga ko ne ka papier, ko ne ka papier bisera mina na ko sasro. Autranga papier bossé. Ya! Imana dese mogola idesera ko. Imana mogo dabali, ka dabali do choko ni desera dabali la drobi take kumadi. Awe dabali sugu bekene Morgana dabali mbe tiana. Ngo safuna bene bolo ni ko la dro shiri fenfe mila bebe tikede. Ima ya utesera mo ko ne ka kola. A beni ali kurane ta utsaka uma kunega kola naga ngana simboye safuna dine Morgan mani kwala dro shiri fenfe bila jamfa fenfe mana tay ma jamfa mbebe cha ube kulede wa ube kulede jagoya a ube kulede jagoya use kote koy a beni ali kurane cha ube kulede use kote tene ngana safuna dine ma gabo mali kono simbo ako ngana ikonna ni ikonna ngana siri feme mana kila kwa jamfa feme mana taikama a jamfa bebe chien au se kote ne tala koy au be kule de jagoya papier tabolo abet au be kule de jagoya parce que jamfa minu tara jamfa be ga chien da tisaka dilan duguma itisaka jamfa glane Morgan kama duguma itisaka jamfa glane kama duguma ni ya dilan duguma drabe atesaka ke ne ma fo ngono ko ga grian ne ma fa wonne ko dalembe mami kola o ko ga griwa o tatu ga nemude o ye ngana de he mali be ba don chekele mi to kuma mali be ngana ini ko tatigi ni jitigi ngana ini ko fola ko ngani ke aw ma kule folo masa ma harbi folo don ta mbe fa do bela nyina ni ma fa do bingini fanu na nyina ka fo mako to mbe fa wula nyina parce que ni ngani a jugu ataki ba sile Morgan ma billahi tallahi leji atsaka to kono ko fi ga fodi iba fodi se côté aye couler papier tabolo aye bogole o Morgan n'a pas de papier o aye depuis 2019 on a vu que Facebook a raté sur papier te mo faut que Morgan ait un papier so. On met la fin de nya. On va plein de go va aussi côté. Fani barika bane mata chane ma halakle no awtisa na fado awira la awtisa na awa jeli muso tira na fado awira la jeli muso bora depuis sungalo awa jeli muso bora France depuis sungalo kata Bamako atara sumunge rojume ko fani ndo ga furu siri be nya bala kunu damangile jawara tara video doke ne damangile jawara de ga direct sur Facebook ko damangile jawara tara video ke depuis sungalo ke sungalo sala ka selikalo sa afle seli flanche kalo de la awa jeli muso ata mali kono kalo saba hari donkele ngata sumunke amase kata sumunke donkele awa kawa jeli muso de bese mo kanga kuma wa réseau sanvia mo kanga u jabi réseau sanvia mo kanga au
Netenda sanumando au da nogolen denu au da si jugudenu au da tere jugudenu au da jeli mangonu au da kasabolenu au ga jeli muso kunangonu netenda do au nanda do lokoi au ni da barikale unde bafo da barikantan de au no lutafo au ga jeli muso bola France depuis sungalo fo biara kata furusiri ke bomo ka make ni kununde damangile jawara ya blaga Facebook wa ni kununde atara minde otuma lete maliende ya awa jeli muso kala togolais de ya togolais de wa ani togolais manata mali kono ni bese dongli dala il s'appelle comment ala anglais fonu nga muso dongli dala fila bongono quoi timu fendo do anglais fonu nga muso dongli dala ndobi ha no tra mali kono bia bese ga dairi meso awa jeli muso ga bo français ga ta mali kono ni a fenge jolde kalo jolde depuis sungalo fobi jeli muso desera kari ga sumunke bomako kono nati ne ma bongo ala ka barika do bama nga gawulo de ni nga mabo de kaiga ubo fode ka hinila kwa kiwele bama ko otende ni ay bama ko ga ubi wele dron c'est que ibese dongli dadela ete se dongli dala bama ko ga ke wele ki kata wulu quartier kono kata uklo ko la kala ya quartier min la fialendo awa jeli muso barika bane be bama ko ni akalo joldi ati disira ka sumuso adisira ka concession adisira ka sumuso adisira ko Morgani. Monsieur Macron, Morgan n'a pas de papier. Ah oui, bon frère, ni beko avec la Morgan et Yangoy. Neta, ne m'a fait un terminateur des réseaux sans faire. Aouté, Jelikodo, Jelikoteo, Morgan Béan. Figo de Bliukuna. Ni Tchani Béangoy. Facebook, non de fois, Facebook, Mbéan. 340 000 abonnés sur Facebook. À chaque vidéo que j'ai publiée sur Facebook. Et vidéo mon beta faut 3000 partages Facebook. Audo auté Morgan Béa. Morgan est là. Wane to takara boy. Munane rete son gagner ira Facebook wa. Nama bongo waso numande au ga jeli muso barka bane jeli muso saranta au kana ndata kan nda kuna ndita ka doga jekulu kunango. Fateto bateto danga den groupe. Waritigi te to fantante to sije te to sifinte to o groupe te danga den groupe ya waritigi te to fantande te to sije te to barka do de ba okola ata unyela waritigi mana foka ba udeme bi ba beneni fa beneni fantande mana wuli ka tegere fa okumbi i ba beneni fa beneni sije mana wuli ka tegere fa okumbi i ba beneni fa beneni jonde be toyi ne ga to je kulu danga den sugu kona do woni barka de indépendance totale, liberté totale. I love you à tous les Dougouli fans de Mariamba. I love you à tous les fans de Mamou. Ah Mamou ne mena yerangoy. Ne kumba do 2020 ne kumenga kan choisir ke Mariamba fan de 2022. Nkumbi ga publicité ke koy. Ni ya bi de se kira ngina ke de se ra ka ngina ke Morgan kun. U ga de se ngina Morgan kun. I che ni kumese publicité la koy. En warti jega publicité ko ene Morgan de. Jel muso sena belo be ko ene Morgan de Facebook Morgan de kuma jel muso wa publicité ke. Aga photo aga video Morgan de kuma bla Facebook ka. Morgan ya ga daga jigi pew nyen doni jigi. Na ga Facebook bilali be buru fa auto jel muso ka image na ga Facebook sans fait tout. Tout droit les Mali c'est tout. Mon pays c'est tout. Mais ni menga faso ko kelela. Ndata wa jel muso la. Awa jel muso sara a balolendo a beni ali kurane chene Morgan tado ni kurane chene tado ka wa jeli muso balolendo aw de akli bene Morgan na so ne akli tawla na akli tawla de a beni ali kurane chene akli bawla nege ndedo kasa nasa ame wardima kasa nas wadi bisa kana ka horo nya sa wadi bisa kana Morgan ka horo nya sa ne tenyo jo warla de nga horo nya moi ma dignité har domaine ne a décidé. Les jours que moi j'ai fait live avec Mariamba, donne un message blané. Ah, mbado Mariamba fanu be ki sara ko so wa wari badima. Ngo nyamugo de sunguru bade ne kuma wa jeli muso de me wakati mina dorme mugandi ne Morgan ma. Dorme mugandi ne Morgan ma. Ngo mun ne wadine ma jeli muso ko de bisa Morgan ne dunya ki jeli muso ko mais dorme mugandi ne ma. Nguma video min kede kuma ne sara. Ede kumene sara o jabga de naka toala
ngan to so rawda ngata bikita ga do ba muso jula sunguru badem bodinga den noko aw te sera ngina Morgan Kunde wa ha Morgan fana barkalen do koy fani barkan taw mana wuli Morgan Soumarako Morgan les petits qui fait les buzz sur les réseaux sociaux 100 ans sur le buzz c'est les Morgan 100 kemen ngina ko fa on Morgan ibaro aw neta sila kele de do aw be taga réseau to Morgan bola parce que déjà depuis aw mana Morgan be Facebook quoi depuis aw mana Morgan be TikTok quoi aw be na TikTok ni sanfé wa be kla kata Morgan to Facebook ni sanfé Morgan be yangoy ma kele min be do kaga be no Morgan ko mo no ngoy Morgan hi papier ti aw anga sunguru ba de na me ko papier te Morgan et puis muso bete bis aw ta mo ko ni de déformer ijo nga nyiundo suba no ngata o kana ta nyindi min blana koy suba no ngata nyindi min bla ijo nga nyiuna do aw suba ka de no kana ta nyindi min bla ijo nga nyina do suba ka de no ngata nyindi min blana sunguru ba de no aw be feka be pati mo gani fana gi nyina do sa bi ga nyingi sa no bo mo gana ha bonde de glembula parce que ñim kolon tigi de ka jaw ci la ñim kolon tigi de ka jam wonu jagoy adeni pati sakara ñim kolon tigi de ka jam wonu ci la koy o de ko bata mo gani ay do ken nay montage intia e ngone montage se fude cheni kele mbe kay montage se fu e de morgan ngone montage se fude aw se montage dilana ga ne morgan bo ay ta ceder mo ngi nga ay ta ras ba ci mo ngi nga aw se montage la gané Morgan bo ay taras ba ci mo ngi nga Facebook sanfé e Morgani ko ba bi tabul ay na me ay na o ja sala di ku ya ka papier ye keresi bise 3 mois ku dama de kalo saba keresi bise de ku babulu jao o dati ku bi babi rendez-vous pour sakatigi bolo ko redacti wa redacti sakatigi serai akuma kila ko français o yenga o lukuna papier dama o luma papier dama o li papier wara de daka ko sakatigi ko quitter territoire awo ko sakatigi ko ka jamana bla France au côté ni budget wa sakatigi akumi yoro muna yenga o ya gene mina live sigi soni wallahi o de kera sakatigi ala tisno ko ko femi beni alache ala tesnoko femi beni mbache wadnani mana mi vo bamanya guruko la we taye sakati papier kité territoire de sakati bulu français ou de yada mainino français wala kausara français wallahi mangani jugu o labango biketante awo français ou sakati ga papier pa kité territoire de sakati kaka quitter territoire Morgan ko français quitter territoire dima sini bi ga passage utakata nyamugo densi dugude tengo garantie mo la de nuna et puis on verra ni galo info même aujourd'hui sini on be bara commencer 9h moi je travaille à côté de la gare Lille Flandre bigne bara kende mais bara ke boîte fenge mina quoi actuel a fini le bembolo olu ga bara olu era ga bureau a sanfé là ambe bara la yende ngol la fialen do ha ni yenye kwa bi nere di bul domi bi ko red bull kumbe fa bi ka red bull min dron kami beta so ga bitiki ni no red bull dero beta Carrefour city ni no ka red bull jam do be ko a jam fleni fitini nu be ko so ga bitiki ni dero do mais Carrefour no red bull jam be dero 98 ou dero 95 Never bara arsini ne bara commencer 9h. Moi commencer 9h koy. Wa lundi prochain, mbe dugu wore de la. Ari ñete l'île territoire sans lundi prochain, mbe dugu wore de lundi. Avec les déménagements. Ala ka udarosma, ne be salaire min taw ba do. 2500 €. 2500 €. Barder. Afoko barder. Bardage. Il faut de mandigner quoi. Il faut ngo waso mandigner quoi. Waso mandigner. Mogo yeni mogo donte kelen waso mandigner.
waso mandinye quoi oda ke quoi yere fo man inte fe kan yere fo tuga do la quoi yere fo mandinye Morgan quoi beni courant kan yere fo quoi mandinye quoi voilà Morgan ko fasia papier minila sunguru badde ne et puis ni manjo ko do wana ta pétition que de ta papier nous signer comme Morgan est en train de dénigrer nos artistes malmao donne bi se ka fo ko Morgan be live wuski dongo do suni kilero bingini beta bingini finendo bingini jerendo jonne bi se ka témoignage di jonne bi se ko témoignage di jonne bi se ko témoignage di ko Morgan be video ski dongo do bingini finendo a jerendo jonne bi se ka témoignage di ay do ngani TikTok konti mbe kono nawe bingini nga image kelen so ngani TikTok konti ngono nawe asura kono mbe nga konti mba supprimer mais tellement que ou te faire amoureux avancer ou te faire amoureux tratolaye ou te faire ni te la ni be la mer les autres ou ga jeli musote abu toroti hasidi la fi à l'intérêt aw de koni dabo ga jeli muso ga kola dro kite la jeli les autres ne ngo depuis aw ga bingini ma micro juruta Morgan be les autres depuis à ma micro juruta ne be les autres ngwa ngire koni na nga fangati la mo fe Aziz, comment tu connais mon frère depuis Burkina Faso? On est ensemble. Faut reconnaître Asimou Fanga fait. Fanga quel misera Morgan est reconnu qu'avo kameni petini do atani sanduru okra Morgan de. Okra Asimou goita Fanga de. Faut reconnaître. Video kala mimbi ala ta ko fe makuma ala nyene made. Menine kuma Asimou goita ko kolanga ni konti sanfe. Billahi ta'ala taleji. A chalemba klekele a video belame. Kuma mimba kono. Yere faute quoi? Yere fote ndate jeliko kelela nsente jeliko kelela bingini salendo abalolendo ntado aga jekulu salendo abalolendo ntado haraga jekulu mo be video misigi aw bene Morgan ka kontu ya wa video kono au grand jamais ibaro ngone masarende ine tuguri ko quoi mais ni bla kilomètre ba kemembo de do ni nyogon che ko hari nten ko flela hari fiye na tigera ka ti fanfela billahi mbe nu samanga boy o de bene ka kola quoi moi mon objectif nte tugubero quoi mais ni kungolo e mo min bla bilali be buru fiye ni tabo ngome nyesi o tigima tukuni ira hereo ira boneo moi je m'en baleki et je m'en tape e Morgani korande bu ko mi bo préfecture la bi ko ira papier mine. Et Macron n'a pas bien fait ça. Et la justice malienne, et la justice malienne, et la préfecture de la France, vous n'avez pas bien fait. Pourquoi vous avez... Macron sera fait. Macron sera fait. Morgan n'a rien dit. Macron il peut rien faire sur moi Morgan en France ici. Macron n'a pas ça fait que Morgan en France ya. Et la préfecture de la France, pourquoi vous avez mis le Morgan en problème? Ni est-ce que awe dongo do Morgan gata kasola ne été ne don ite fara kan juguya ni mané jugal dabla billahi suma talay lezi iba muso be saka glace en fait ni dimi bolo jugal dabla ne jugal dabla mo si jugate Morgan kono ne jele no ina fonga fini be jugamina femi to ko jugua ne Morgan te juguya don nyengo ya ne Morgan ta don hasidi ya ne Morgan ta don ede taka dimi ede taka ne juguya ede taka sigi dongo do ala kani tachia ala bi bamuso faka ki sigilen to ne Morgan bla Morgan jumuka jamana na konte oya gore soni mina live si soni ni video mbala mi live si ngoka gore mi mbe awga nte fe ganda dola de parce que awe fene de ni ne nda dola sisa ko mina barika soro ni ma fawi awga jeli muso ga dongili ne ya haramu de hari nga TikTok mbe direct minuke na enjambe artiste nga dongili mana jani mbe direct ke mba artiste ga dongili je mais awga jeli muso ga dongili ne ya haramu de nta jouer nga direct kono nta musique la mais wani ala men krefe fana mba fo wuli ga bon krefe atete me wala de aw nyame na sirale parce que we fleli ke chugo Morgan bina ko segi
Moi, je suis pris dans les milieux des artistiques. Je suis pris dedans. Awa jelimuso ni yaga dongli bla ne krefe bila mbi genga bon krefe. Ne avon wonya haramudi. Ntaka dongli lame ni yala men krefe fana wambi gen. Oto bani. E jelimuso min te sera dimi mbo mogola. Jelimuso min te sera dimi mbo mogola. Ibado mogo min ngadne jangono ibado. Mogo min dusu ka boyina fone Morgan. Mogo min te sira ina fone Morgan. Mogo min n'a fɔra yɔrɔ yɔrɔ k'a fɔ ko défi de filɛ n'a bɛ se ka défi i b'a dɔn défi relevé de ka di ne n'i ye défi da ne ni mɔgɔ cɛ quoi fɛn bɛɛ ka di ne Morgan ye diɲɛ kɔnɔ fo défaite. Les seules choses que dans ma vie que moi j'aime pas c'est la défaite. N tɛ défaite de fɛ n ka diɲɛlatigɛ kɔnɔ. I b'a dɔn ne ye n jɔ aw kɔrɔ wagati min na k'aw dɛmɛ Bingini ka YouTube il était numéro 1, Bingini ka trophée ko il était numéro 1, Bingini ka publicité il était numéro 1. Grâce à qui c'est moi Morgan. Parce que moi j'aime pas défaite dans ma vie. Depuis moi je suis parti jusqu'à aujourd'hui, awa YouTube ko kera chogodi. Awa publicité ko kera chogodi. Défi de mané, défaite de mané nga janati ko kono quoi. Les seules choses que moi j'aime pas dans ma vie c'est les défaites. Défaite mandi yoro foshi. Hari bolla klonge ne ga défaite ka mandi. Aben dusu boko, aben jongere la quoi. Aben jongere la quoi. Aben jongere la. Et depuis ne ndawo nga YouTube ko la. Awa YouTube te avancé. Millions de vues keni, millions de vues comment au banapeu. Millions de vues te comment foi. Mais Morgan. Et est-ce que ndoko Morgan mina wa jekulu kona. Jeli ko kelena, sans pren ki ba muso wulu den fara kone bena. Sans pren bi ba bodinge fara fa da bara ko Morgan mina jeli ko. Na ga da jeli ko kelena danga de do. Otumo nete mba muso valeur dondia. Auta o ba fede. Ni bagadia jeli ko kelere ta ki jeli ko kelere te. Jeli ko kelere te. Bila jeli ko kelere te. Jeli muso barka banenga mo ki kala nunde bere so. Morgani. O ja sagatigi ku ya ka papier mina u ku ye kere si bise 3 mois. Sagatigi. Maramba fanu yafo. Maramba fanu yafo muna ko sagatigi. Safi fanu yafo ne Morgani ma muna ko sagatigi. Dimin de kumbula utado uba dimin boro mina. Et na uklara ko fo biwo e malo aide. Parce que sagatigi be fo domina. Ado maramba ga mo kun dimin do utado ube dimin bo yoro mina. Utado buga dimin bonne Morgan na yoro mina. Safira mo be sagatigi fo domina, safira mo tado ube se ko ga dimin bonne la choka mina parce que dongo do ne be ga dimin do olla o wakati. Na o se gena ko fo bi se ke dimin de ba o fanala koy. Dimin de be au fanala. Nin dimin tawula. Ah, nga uba maramba fanu ko solo gaunde fo. Ninda kara ko jeli muso be kila maramba ga dongli da. Sagatigi maramba fanu bo fo wakati mina dimin de bula safi fanu bo fo wakati mina ne kun kelen do ga dimin de takado olula. O de ubla ya fo ko sagatigi. Saray min kuma bawda de. Mali premier ministre ko Sogel de Saray ndine Morgan. Ministre de la ki fa so. Ministre de la ka sagadi fama. Mali premier ministre de adna no ngo mo tembolo bo makongo kata sakainta. Oda ka akuma yere foli mandi. Abo mo da do ko da to ko da ko nyedo. Kundama de. Kalo saba kere civise de kundabulu. Jao o dati kundi babi. Rendez-vous bleu sakatigi bolo ko revecti wa prevecti sakatigi serai. Oh. Rendez-vous me dit Mokoma Kasoro, la préfecture, vous m'avez donné rendez-vous aucun truc là. Ça c'est une catastrophe hein. Rendez-vous me dit Mokane Tunga Bararo Sira de Kawa. Awa cleaning the coffee auto rendez-vous yo. Oye ma coronde. Awa te ko ja rendez-vous de kuma awa katigi. Rendez-vous wa kene bolo. Oba kenaba de quoi? Comment tu mon frère? Kan mami. Voilà, propre. Bien. Ya Burkina Faso. Ah, kan mami da. Ala basi fuiti na. Bien. Antonio, comment tu dis? Ouais. Basi fuiti. Ça va. Il a big up le.
Depuis Bougina. On est ensemble, frère. Bite mouka grindoni quoi. Et bien, quoi. Parce que ni dans des mots de goulin de venir quoi. Ni quoi, faire de bêtis affiché quoi. Il va le faire ko au lieu de dire mon dron. Haruga hydro, connaît Morgan ni mogo de fleur de dron. Ou beau tigi douane sababula. Vraiment, Macron, la France, vous avez mal choisi aujourd'hui. Et moi, j'ai rendez-vous aujourd'hui à la préfecture. Moi, j'ai parti au travail. J'ai commencé à 8h, j'ai fini à 16h. Et qu'aujourd'hui, moi, j'ai rendez-vous à la préfecture. Que moi, la préfecture m'a fait comme ça, comme ça. Et demain, moi, j'ai commencé demain à 9h du matin. Demain, vendredi, j'ai commencé à 9h. Et lundi prochain, je travaille dans notre ville. Ah non, vraiment... La préfecture de la France, vous jette la merde, hein. Vous jette la merde, ouais. Pourquoi vous me donnez des rendez-vous et moi je pars au travail? Pourquoi comme ça? Et moi j'étais à mon travail aujourd'hui. Je commence à 8h, j'ai fini à 16h. Et à mon rentrée à la maison, là, il est blabla sur les réseaux sociaux, là. Hein? Ah, toi, tu as un groupe de gens. Et moi, je suis mis à Ouadon. Niemi Aubado a fura de ko Morgan Langolon vidéo boubolo ni Langolon vidéo ma se ka soro Morgan ga Langolon vidéo no ma se ka soro abe boni kuma wale aw de ma ko ne ka porno vidéo babolo aw ko Langolon vidéo babolo e ngo jata mon vidéo ni a vidéo soro domina mbabla nga page Facebook ko vidéo mas nga udala ngolonte aw bora ka santazi bonu nu beke santazi be ko dio Morgani ko segi Morgani ila ngolon vidéo bambolo kulusi ble manintiki pantron ble manintiki a vidéo bambolo ari sini o vidéo masakabo ka baneni ke ka faneni ke ka foya vidéo dia ka ngani numéro de téléphone fo ngomba vidéo ta ka blanga page Facebook ko ari sini o vidéo masakasoro no vidéo masakasoro abe bo avoko Morgani ko rendez-vous bambolo préfecture là Kobi, ko français au Karabouga de Monacono. Moi, je connais mon droit en France ici. 4 ans. L'école en France ici, 4 ans. Je connais mon droit. Mon courrier, c'est moi-même j'ai rempli mon courrier. Le courrier que moi j'ai reçu là, c'est moi-même je remplis. Mes impôts avec les autres courriers, c'est moi-même je remplis. Je ne confie pas. Je ne confie pas. Je ne confie pas. Je lis, j'ai écrit aussi. Je lis et j'ai écrit aussi. Moi, je ne suis pas bête comme vous. Je connais mon droit. Je suis Kalambi sera sévère. À tout le Mali, ambassade de la France. Asimou autorisation de Morgan qui va travailler à l'ambassade du Mali en France. Je vais ouvrir un dossier où tu as traité quelqu'un qui a là on me baraka ambassade et ko français ko rendez-vous ko Morgan bolobi ah non ni mo ni la file ndo sa anga tabi Morgan nga anga do fo Morgan ma anga Morgan du subo Morgan nga boka do fo bingini ma ibara obe fera minka aw yele mako wolon vla te serake parce que objectif mi ba bolode aw be fera ne pousser fo ne ga boka bingini mansa de neni. Oh mais... Oui, allô? Allô, oui? Comment tu dis? Ouais, si je me bats, comment c'est 9h? La violence, si tu t'as mis blanc à mon là, mettre inscription qui a mis à l'issue remplir. Mais bon, à ce qu'on a 8h quoi, 8h10 ou 8h15. Oh là, maintenant on fait au bureau quoi. Bureau, bon, on bureau, ça fait la de là-haut. On fait 4e étage de là, on fait réseaux sociaux de là, quoi. On fait baraka 4e étage de là. Je ne sais pas ni avec quoi comment un big club quand il fait de quoi et puis on est venu baraka bi quoi be la chronique de on a dem sen fitinu de quoi compétition au code embaucher l'un de quoi black fitinu fla ouais on va d'amener verde mais si
à partir de 15h ne reba fu yo quoi rendez-vous be molo chini 15h wakati quoi metanga barayoro do mo no fe Marilix meta Marilix fe chini quoi parce que rendez-vous be molo chini wo ngata 15h ku ko 14h demain ne ça ta 14h wo ku be digis jona quoi parce que chini vendredi polo yen wole quoi polo ko ngata quoi donc anga fenge do ke nyo fe quoi parce que ko nganga bara ke yoro semaine na ta quoi ou ba plan ou ba fenge odian quoi a plan fenge ou imprimer odian quoi comme ça lundi donc on va commencer lundi à mardi et fois c'est mercredi donc ye ne gani bararo do mo no man te wa bararo entreprise application be quoi te ne on connecter la ne do nga fenge ko te mani bon me kla ko nyefi fo quoi non to me kla ga nyefi non ko dugute hera drone je no ko dugu foite. OK, merci beaucoup quand même. Merci bien. Voilà. Bon, terje kele mi mena français. Voilà, donc ayala. Dati kumbi babi. Rendez-vous pour sakatigi boloko revecti ou après vecti sakatigi serai. Oh, akumaki la ko français ou yenga ou na papier dama. Olu ma papier dama, olu e papier wala de daka. Ko sakatigi ko quitter territoire. Awo. Ko sakatigi ko ka jamana bla France au côté. Ni budget. Wa sakatigi. Oh, akumbi yorom na yenga ou ya gene. Mina live sigi soni. Wallahi wodi kera sakatigi ala tisno ko ku. Femi bini ala che ala tisno ko. Eta bede flene ki fa glola 806 ha muso mana glomi ala ka morgan kisi muso glomi na furuma mbe joro fen kele minanga janatige kono glomi nae amanke je minae wa meko ala kelen de deli ala ka muso don garzigela muso minte glomi muso minte security mi ne rebe ala deli odela ne rebe ala futala deli odela meni ala ye muso glomina dima fali be lafia ete lafia awa mani fa glola dro ale beta morgan photo sakati ko fara rendez-vous kuma bolo franchi préfecture la bi ayora moko ku ya gen eti ga glomi ga mana kan foda bla ka glomi kibo mana kan ta ko do ne morganda mbe joro fen kele minanga janati ko na kele do kam bali ka suno nyele be ala delde ala ka muso don garzigela muso minte glomi ate security mi o de gadine morgani muso mana ke awa ta tiane no nta ka glomi sakati amani faga 806 na 806 anaka aineken nunu nai aineken mi sakati ki mano sakati ki ko français qui te territoire di mabi sakati ki sunguru bade I love you Mariamba fo kaburu Mariamba fo lahara Mariamba mbesa ira kola mamu ini ga fanu awene morgani bonyew aw man bonyew mbaw tanu fonga do laban wode te sunguru ba dem do torwa wode te nyamugo dem do torwa mamu ini ga fanu gros bisous 10 000 fois à vous ini ga fanu sanimon ini ga fani horon fani fonesirew Duguliu Duguliu awakanga udisigo sina weresa tellement que les chansons que Maramba a chanté à Mamala l'homme silencieux Fanny Minoube réseau sans fait nabe fuma ko silencieux mena Fanny horo ngini na jiangono mena jenyo ngini na jiangono nibe jenyo nyuma ngini jiangono Mariamba fanundo nibe Fanny horo ngini jiangono Mariamba na kanu bagawdo e réseau sans fait awbe mo ka gulonendo ko Mariamba fando bolo folo awbe do ka gulonendo Mariamba fanu bolo ni mawo ma ko kasai de gulone bene bolo hasidi do nyengodo ate fe gatanye wananya biranya nye ibe gatanye fana ko abati gitoro Mariamba ini kanu bagawo yo horo wi Mariamba na kanu bagawo awte mo gulo awte mo la gosi
aute mogo buruja we mi bado we horonya de hasidiya tamasere mi bado nin kasa ye ɲuman kɛ mbaga ɲuman ka bolo juguma ye nin kasa ye hɛrɛ sɔrɔ mbaga hɛrɛ ka bolo fɛngɛ awa i sunguruba den ko papier tɛ Morgan bolo a fɔ i bamuso ɲamogo den i ba min bɔ Madinɛ Bamako kura ka t'i bamuso bila Tete Bugu a fɔ i bamuso ɲamogo den ko papier tɔ de bolo awa Manu Morgan yana ne bɔ kuma bolo préfecture la a ma se ka taa beji kama duguli aw ye hɔrɔn ye dɛ a bila ni bɛ fani hɔrɔn ɲini diɲɛ kɔnɔ madame bana kanubaw do et les autres ima ni bɛ ne Morgan ɲini vidéo kɔnɔ ni tɛ n ka politique vidéo la i bɛ sɔrɔ madame bafanu ka vidéo kɔnɔ moi je suis comme ça sur les TikTok ni tɛ n ka politique vidéo la i b'a sɔrɔ n bɛ madame bafanu ka vidéo kɔnɔ a banna i b'a ye ko Morgan ka compte filɛ ninnu ka vidéo kɔnɔ jɔn de bɛ se ka ko n ye Morgan ka compte ye Bingini Fanu ka vidéo kɔnɔ jɔn de bɛ se k'a fɔ jɔn hali ni y'a ye ne b'aw ka vidéo tigɛlenw lajɛ Siki Gɛrɛ ni Siki Gɛrɛ ye vidéo min bila a ka compte sanfɛ ani Kotigi Gɛrɛ moi je regarde 3 comptes sur TikTok compte minnu bɛ yen ni bɛ fɛ ka taa information ta k'u lajɛ Siki Gɛrɛ Kotigi Gɛrɛ Kisɛtigi Edem Dimali ne ka compte lajɛ bɛɛ de filɛ nin TikTok kɔnɔ ne ka TikTok compte filɛ bɛɛ de filɛ nin a nana o ye John de John Kotigi Gɛrɛ Siki Gɛrɛ Kisɛtigi ani Edem ne bɛ ninnu dɔrɔn de ka compte suit don min na ni temps bɛ n bolo don min na n lafiyalen don n tilara n ka postu la Facebook sanfɛ n tɛ fɛ ka vidéo kɛ TikTok sanfɛ sufɛ n bɛ n ka téléphone ta n bɛ taa Siki Gɛrɛ sanfɛ n bɛ commencer ka mɔgɔw ka vidéo lamɛn n bɛ n ka téléphone ta n bɛ taa Kotigi Gɛrɛ ka compte sanfɛ n bɛ mɔgɔw ka vidéo lamɛn ni fɛnkɛ dun ka ca n bolo don min na publication ka ca n bolo don min na Facebook sanfɛ n bɛ TikTok to yen les jours que si j'ai eu le temps ni temps sur le domaine n bɛ taa Siki Gɛrɛ ka compte kɔnɔ ka taa kow lajɛ n bɛ taa Kotigi Gɛrɛ sanfɛ ani Edem ni Kisɛtigi dɔrɔn a banna ne ka compte filɛ bɛɛ de filɛ TikTok kɔnɔ sur le reste là ça m'intéresse pas aw b'aw ka balawu ba kelen wuli balawu ba fila wuli ne mako t'a la aw bɛ kule ka bo fara f'aw bamuso ka règle bɛɛ jɔ ne Morgan t'a dɔn mais an ka taa n gulo Morgan na papier t'a bolo Morgan ka papier t'i bolo Morgan ko rendez-vous kun b'i bolo France bɛ quitter territoire d'i ma de k'a sɔrɔ n'i ye kojugu kɛ ne m'a fɔ n ko ne bɛ n ka droit dɔn n ko ne taara école la France moi j'ai étudié ici 4 ans à l'école j'ai étudié en France ici j'ai fait des études au Mali aussi ka école kɛ France ka école kɛ Mali kɔnɔ ne t'aw ɲɔgɔnna ye dɛ kunfin tɛ ne tɛ kunfin ye dɛ mɔgɔ ye ni mɔgɔ dɔn tɛ kelen ye voilà aw dun tilenna hali Keresipise tura oya gore sɔɔni mina live sigi sɔɔni ni video in banna mi live sigi nin ko kan gore min bɛ yen o ja sagatigi k'u ya e b'a fɔ ko ne ka porno video de b'i bolo e ba ɲɛmɔgɔ den b'a fɔ ko Morgan lankolon de video b'a bolo aw dɛsɛra ka lankolon video sɔrɔ sisan lankolon video ma se ka sɔrɔ an bɛ bɔ dɔrɔn rendez-vous kun b'a bolo préfecture la préfecture b'a rendez-vous di mɔgɔ ma k'i to baarakɛyɔrɔ sira de fɛ yan sɔgɔmada ne ka baara commencé 8h ka jigin 16h 8h 12h ka jigin 16h n jiginna 16h ka na n ko ka n da n dalen ni petini min bɛ baara kɛ tubabu petini a ye message ci ma ko monsieur Konaté demain on commence à 9h n ka ban ko moi j'adore les lives là si t'as dit demain on commence à 9h là on va commencer sini 9h Koto bané ne bɛ sunɔgɔ 2 de kɛ ne bɛ se ka su kɛ ɲɛna fo 2h du matin n bɛ tila ka wuli 6h parce que ne jiginna baara yɔrɔ n bɛ n ko dɔrɔn n bɛ n da ka sunɔgɔ wa n bɛ wuli wagati min na n ka wuli heure fana bɛ yen n bɛ wuli heure min na o y'a sɔrɔ actualité ka actualitéw bila n ka page Facebook kan o wagati de bɛ na wuli sunɔgɔ la n bɛ wuli ka actualitéw bila n ka page Facebook kan après n bɛ continuer ni n ka mouvement ye cɛ jɔyɔrɔba bɛ Morgan na dɛ Morgan bɛ Facebook de servi fɔlɔ ne bɛ n ka page Facebook de servi fɔlɔ kan n ka abonné minnu bɛ yen 340 000 abonnés sur Facebook ne b'olu de servi information na fɔlɔ après n bɛ sɔrɔ ka na TikTok sanfɛ ka n ka video sigi ne ta tɛ k'a fɔ ko wulila n ka téléphone ta ka n ka live minɛ o tɛ ne ta ye n bɛ n ka programme filɛ de je regarde mon programme bi n bɛ se ka video kɛ est-ce que temps bɛ n bolo bi n bɛ se ka video kɛ est-ce que n bɛ se ka actualité bila n ka Facebook kan o kama même su in na n dontɔla video la n ye mun de fɔ
ngo désolé sur Twitter parce que ni benengini ni Twitter sans fait mais Facebook sans fait mais post tout là post Twitter et Facebook ne be Twitter fait ani Facebook ka teme TikTok ko TikTok ne be na yankan kanu bagaw ani mamunu be ni jamana kanu bu dusukuna ko lu nyana je dron ka information ta ka di oluma sinon sans prendre TikTok ko prendre Morgan Makota la et de pas TikTok ni mana on be réseau kan ne va commencer quand on a 340 000 abonnés sur Facebook. Ne va commencer à information du olu de ma follow. Après, je vais faire live sur TikTok. Ah, on a dit bien. Eh, maman, on a dit muso, ala bingi. Moria. Ni ay mo non borane kama est-ce que bingi ni manera kuma me. Parce que non on san kalo tani flango bomako ko ngodo teta sumunke e wolu silebe bomako ngo ala ka barika do bomako ko la ngo maramba e clé duru de ke dongo da beta sumun yero clé duru million duru clé duru dongo do maramba be sumuna clé o clé million duru maramba yo de soro ngo de pi awa bingini mbora franci procureur ko wele fo bia mata sumunke o de ake na ko kuma o yo video ni tige kuna sini e kisetigi ya tige usola ko video ta ko dibingi makunu aga fani do ko ngafurusiri be abolla ka tagay ni mawuli mage ga damuta ne bal mati adamine abe ga fo ko ne ta sumun soro abe ga fo ko ne silendo nga sokono ko ne chebe ga fo ko nga nyejugu bola mbal mati adamine do programme de muso bola de programme de muso bola ka ta ko fani ngafurusiri o don bide fani furusiri o don bide fani furusiri don bide ala ki daro sumaya no awa jene so ko be jogori sa ne fa mala ko ba jene kuma ka me koy ba jene mun de be dani awa contrat be ande dani fa mana ka bo ka fula ta jene la de awa contrat be ande dani ga bosini ga fula ta jene la de awa contrat be ande contrat be ande dongo ne be dani ni jene au contrat renouvelé à chaque matin. Quand je me réveille, mais Dani ni jene au contraire. Dani boyga flofla ta jene la sinine. Awu famana ka kele de. Boyga flofla ta la sini. Musoroba tunna koy. Peut-être que jene fana mata maga. Parce que magan taka jugalen do malien mbolo choka mais est-ce que jene fana mata maga? Sapé ko be chokodi. Les procureurs de la République. Ndaka procureur kan mambe. Est-ce que jene so do fana mata maga? Malien nga magan taka jugalen do de. Ni min dun tunna réseau sans avec clé ça va clé nani. O beta kulo bo magan kontra imurake jena kana ke suya yede ni beta magan dro jena iba umbe averti parce que ni clé jolle ta bo kuma ha awa yidu mona bo domina jene I mona bo domina balawude do ima kunende ta awa ni bo domina do bina balawude wuli tukuna be kila ka blé dala tukuni to ngono de u be tara magan dia jena ni beta magan ikanga video ke kamale umbe averti koy magan taka be ga video ko be ta suya de la wa jene so dugo ibe ta magan suya de la la gidaro sumaya awde makolo ko TikTok way TikTok jene Facebook le to ambolo Facebook to ra ko TikTok bolo dongo do dani be video bla ka page Facebook ko dongo do balaira mendo balaira be Facebook sans fait dongo do balaira be direct ke jene Facebook to ambolo ale le banque TikTok kere Allah wa kibaru har ka Facebook mo makani so ma jene so ko to ke sisa ya ta on bolo koy on table koy même si les marques Julbert même s'il a supprimé Facebook nous on va créer le Facebook du Mali ya ta on bolo mo so way kele jigin so I korlawo modem be ga chesire fana be chesire voilà tata kemia ou ye keresi bise 3 mois kudama de kalo saba keresi bise de kundabulu jao o dati kundi babi rendez-vous bleu sakatigi bolo ko revecti wa prevecti sakatigi serai akuma kila ko français o yenga olu kuna papier dama olu ma papier dama olu e papier wala de daka ko sakatigi ko quitter territoire awo ko sakatigi ko ka jamana bla français au côté ni budget wa sakatigi akumi yoro mna yenga o ya gene mina live sigi soni Macron, je suis dans ton pays la France. Je défends mon pays, le Mali. Je me bats pour le Mali. Je me bats pour nos militaires. Et je suis prête à mourir pour nos militaires. Et ma français ou papier bossina. Ou ayen fana pour français là. Ayen vidéo fana enregistré. Ou atana français européen. Macron, je suis en France. Ne de la pour France 24 là. Ne pour français au boulot déjà. Ngo. Aw ma mi famille français ou député ni mo flene boulot Nicolas.
C'est un député de Emmanuel Macron. Nicolas est message qui n'est Morgan Mayan kanga politique que nous fait. O comme fait ne façon de janfa. N'y a un message capturé que Rachim Fanin Chinima. A condamné Canada français ou politique la Canaso. A beaucoup Morgan Dendea. Tu as obtenu une marque donne à Edo que Beaufort et Nasa. Et voulait ho ha hola. Quand français ou papé. Macron, je me bats pour le Mali. Je suis malien et fier. Ni français ko Morgan nga buwa jamana kono sini Morgan nga ta Mali kono a beni ala futa la che Assimi Goïta be jigin kuluba ka tan kume aéroport la Assimi Goïta be jigin kuluba ka ta Morgan kume aéroport la ababo ko ni cheni e patriote de nyeni petini ere ko ni nga fanga no fe nyina sanduru de 5 ans a be jigin nga bo kuluba ka ta no fe aéroport la imada wala yere fotere Assimi be jigin ko français ou ye Morgan kenga buwa jamana kono Assimi be jigin nga bo kuluba ka tan kume aéroport la na ma jiga be mo bla kan kondi fo kuluba abe mo bla kan kondi ou bien kondi fo palela aw mo de famia mo yeni mo don te kelenza ay do ke bo fara ina sa ne o da ke ne fa ngone taw jate aw do ke bo fara Morgani français wi geta Morgani papier volo ay do ke bo fara ina na o boro suno wala wakati na o bene Morgan soronye nyele be keita fo ni wakati na keita be malla ko ani Keita be malai a demuson to Keita tara malaka demuson to me Keita ere fo ola ndaro Keita ere fenga be romina Morgani ni retna me vidéo parce que si ni me wuli jona quoi je sais pas j'ai mis la vidéo à où même na me be et ala ne asimoni vidéo me la wakati du mende ni photo no supprimer ko sinon la photo no bo kaira ola et ala non attends voilà où jonga boka yaula attends eh bah photo nunca más roro mende moi c'est rassurant et voilà photo inflée aïe une photo inflée kosobe n't'en yere fode Assimi nous yere so afa fe ne Morgan de sababula wa ubetaka domina Assimi bu yere so domina akoko konate de do ane ukono ko konatete akoko ne do akoko no ko konatete photo nous tara domina photo nous tira ne de mo WhatsApp la ko Morgan depuis anye coup d'état ke ibe wuli ka jomina anye réseau sanfɛ anya ba bela photo fleni yele be se ku di utikila mogoma depuis Assimi coup d'état kay mo réseau afeta awaya wolo dende blani ni ngabolo di nyogoma ka vitrifiement tigi blaga tu no fe katanu fo Assimi fo kati o Morgan de sikile fleni mo fo yere fo demandi aw nya bena da utendo photo nu tara domina photo nu tira ne de mo WhatsApp fanala konga di Keita na konga photo di Keita ma olu yɛrɛ de photo nun ta ka tila ka ko bɛ photo nun di Keita ma o ye photo in di ne Morgan de ma ko ne ka photo in ta ka di Keita ma vitrifimantigiw bɛ taa nin nɔfɛ don min na n'a denmusoni u y'u wele telefɔni na ko Konate don wa a ko non ko Konate tɛ ko Keita de don u taara u nɔfɛ don min na u tilara ka photo in ci ne Morgan de ma ne sɔrɔla k'a di Keita hali bi a wɔdɔnna Keita ye message ci ma a ka mɔgɔ dɔ banna Mali kɔnɔ a taara Mali la sisan a ko Morgan sababu fo Aljine e de kɛra sababu ye Fatou ni Assimi ye ɲɔgɔn ye ka Morgan Morgan de kɛra sababu ye Fatou ni Assimi ye ɲɔgɔn ye cɛ yɛrɛ fo de man di n ye sa aw ɲa bɛ mɔgɔ la mɔgɔ ye ni mɔgɔ dɔn tɛ kelen ye quoi yɛrɛ fo de man di n ye voilà yɛrɛ fo a ye Keita ɲininka Fatou n'aw ni Fatou bɛ baro kɛ a ye Fatou ɲininka ko Fatou grâce à qui toi tu as vu Assimi Goïta a b'a fɔ ko grâce à tonton Morgan waati min bɛ dugawu kɛ Keita ye n k'a ka dugawu k'a denmusoni ye n ko nin bɛ kɛ don dɔ ye mɔgɔba ye Mali kɔnɔ aw tɛ Morgan dɔn billahi bɛ ni kuranɛ ta aw tɛ Morgan dɔn surasi cɛ duuru ninnu tɛ bi mɔgɔ t'u la min tɛ ne Morgan dɔn cɛ duuru ninnu na mɔgɔ t'u la min tɛ ne Morgan dɔn mɔgɔ t'u la nin bɛ kɛ don min na ni image taara k'a ci ne de ma i bɛ baara min na surasiw ye i bɛ baara min na anw ye an ɲɛ b'a bɛɛ la
ne be bara mina olu ye unya ba bela TikTok indere Facebook nga page Facebook j'ai 340 000 abonnés mana vidéo ta sur si ce n'est pas les informations de nos forces armées maliennes était mana vidéo sur ça fait 5 ans nga page Facebook spécial blade sur la sous drongama 5 ans ngina yo sandurude wode kama uyere koni ka kila kambo France 24 là mbora France 24 là uya vidéo takadi sur la souma koni teni fla bo France 24 là au de sababula au tendone awa ye doke bo wona ke souvent ne ba ngome nu jabi ko meski ga réfléchir ngoni ni nu jabi sa mo bo bina tige na fu mo bo be mali ko minu dalembe na nu bina ningra domicile de koy fenkele min kera monnaie ne Morgan bola ubado réseau sans fait ni mansane ni doninge quoi na fora ne kuma mansane ni ke réseau sans fait les jours que moi je vais descendre à l'aéroport du Mali au combien de trato là il faut kati Bamako kati faut kati mais mansane ni oroni en soke doni quoi wani Mali parti de go na fora kangata Burkina parti là même capitaine Ibrahim Traoré m'a reconnu. Je te jure sur le Coran, Ibn Abene Morgando. Et tellement que TikTok s'en fait, il y a des vidéos qui rendent quoi. Il est bail au là, il y a des gens qui est-ce que nous avons valeur donc? Est-ce qu'il connaît ma valeur, disons? Et bah, vidéo qui rendent dans TikTok s'en fait, est-ce que nous avons valeur donc? Ala ta kofe waso mandinye de ne tara Morgan tara Mali kono bi ne Morgan ngata Mali kono bi ngo bendala agacha ala fe mbe mogo soro mogo munu be fangala bi munu be se ku jonye ni tara Burkina Faso bi mogo munu be fangala Burkina bi ils m'ont reconnu ni tara Niger bi mi ça va Niger côté là de c'est un peu compliqué ça va parce que Niger nous mais Burkina ni Mali keni les deux côtés là je suis reconnu ces deux côtés là Burkina et Mali, je suis reconnu ces deux autorités. Assimou et Ibé, je suis reconnu. Wasote, yere fote. Quand vous combien comment mieux vidéo que la wote yere fote quoi. Na emi toro tibe ya fama quoi. Sinon yere fote quoi. Wasote yere fote. Ala ta ko vene kongo mangele dugunde. Les réseaux sociaux utilisés di sababu e jumende. Ira se ga sababu soro diangono. E ni ga sababu ke ga sababu soro faso fo ga sababu soro jamana wore kono. Woto bane. Ayo doke bo fara Morgani français wo ga papier mini la ibe bo fara ni be ko fe awu ba fe ha awu vi be bla nu ndega magoy ne afo ngoni ko dabali ka bolo ni kunye dongono ka bolo ko ga dabali ke dumuna sa so we dabali ke dumuna ka ne Morgan ma ko ga ne fa awu de sa ga ne fa koy na afo ngone ko lendo Janfa mindo na oya siride au be ga fronto di ibe fronto ni be ko fe awa ina fo ko subaka ibe fronto ina fo subaka wanten ko flela de je te retourne plus pour te regarder ben kali ali kuranela ibe bo farafi bamuso ga regli be tike fa bodinga kono awa nten ko flela duguni même bito ibe coulé parce que tellement que ni Janfa sirine Morgan kama atese abe chien wa ibe coulé de a chien to la jago ibe bo ga fronto di Emaye Forontora wakati mina nega ta bara yoro bi 8h ka kila ka jigi 16h ka onko kanda 16h ka kila ka bo tuguni 18h ka bo ka tanterche fe jeune tunisien de do metale fe ko interche de ka tanteni intete tunisien fe ka restaurant kono ebe ka Foronto ko Morgani français wo yeni kila Morgan be Foronto di ise côté quoi ni nya dara nega ne dunga ko kelendo ki toro adun digilen bila jago ebe kule de ibe kule ise kote he kule ni kule kelen iba kele iti se ga mfaka iti se ga fe wone kena ni mbolo kuru do ne ma fa yongone ni mbolo kuru ne be yala dubu kono ne mbolo kuru ne be yala dubu kono voilà ay ba kule Morgan na be Morgan don da ke ne ba mo ko ngi do ka kule do ni tu jate Fatou Nafa Keita rebe malla ala ga segini Keita nyumai Keita be malla ni wakati na ala ga segina nyumai ni Fatou Nafa ede fo do re ko wasimuni to abu ya bolo do nyogombolo oui awina na ni nko no do fo
asimu no ni bonya min kene Morgan kelempe ni bonya kelen kama wallahi sumatala ni malembe okute asimu goita fe ne Morgan be sa asimu nga jonyala ne Morgan be sa asimu goita ka jonyala ni dro sababu la na kuma ke sababu ye asimu nga fanga tani sante mo do ka bo français ana den kataka ko Morgan ka kuma de kra sababu ye asimu ye olu ere so afe ka kila ka ni demusoni ta ka ni ale wolo demusoni a demuso ka foko bajalo ko ite ni ndoa fatu la malienne ka dum fana be TikTok sanfeo ko jamana kanu ba dusukuna ka dembla ni aden asimu demuso ni nga nyogon fo fana asimu wolo deni ni nga nyogon fo fana u fula be nyogon fo ne Morgan sababu ka kila ka photo dinema hani malembe okuta asimu fanga fe moi je suis prête à mourir pour défendre la transition du Mali. Je suis prête jour et nuit. Il faut te me prendre de rama parce que si me horonya duru dona quoi à mon génération nga génération be ni ngona démission munu be rezo sanfe a match la me ama musola me ne Morgan ka kuma hey oda ke ma ba ko asimu fanga ko fa be Morgan na dongo do abe énergie de donner golola énergie 90%. dongo donga énergie kura de be finga asimu hani asimu fanga to jugu fo ne kreve fo be dimi ni nyuma indrongama nte nyuma ndombali de nte fisiri wale wa nte nyuma ndombali ni nyuma indrongama Morgan be sa asimu ngola goy wari men den to ko da asimu ngoita la mon fils sera asimu ngoita awa do ke ga bofara ima boko papier tene bola ni papier tene bola du fantôme de awa itira mobile ni tawa emi bi ga mobile ko dongo do ho ha ho ira mobilita ko français muso de ta itira mobilita awa ikana ne Morgan fea ha charela ne avons un bisou de awa ira bisou ne ya c'est interdit awa ne bisou ke ya orola mbella muta ka tike ka fili ka boy che me no betik do kusan fe awu fana marki mano surtout ne Morgan ne avons ne allemande masuru ngene che jande ne tellement que quand awa il me voit ma bonne na ene recycler wallahi wodi kera sakati ne ta inde soro de ai i ga che koro alude ta alufe ngo ini alude kuma suban téléphone na dongo do alu glone bi bolo alu fana koro alu maso ira kanuma ni koro ke maso kanumi ma dogoni bina so o mamuna ne koro do ni alu e konate de alu maso ira kanuma ibe ni nyesi ne Morgan pati sakana ni koro maso kanuma si grand frère a refusé l'amour petit frère il va accepter petit frère il accepte obligatoire alu maso awara kanuma awara sango Morgan je suis amoureuse de Morgan ni alu maso awara ri la fia ne Morgan gento alu maso romina a fora de ko kami banya mo de tonfle ne be nkoroke de fle ni nkoroke kun sona mais alu maso romina awa yere la fene Morgan tala ne ta inde soro papier ta bolo soni mina live si soni ni video imbala mi live si ngoka gore mi be o ja sagatigi ku ya ka papier mi na ku ye kene si bise 3 mois ku dama de kalo saba kene si bise de ku da bolo ja o dati ku bi babi rendez-vous ku sagatigi bolo ko revecti wa prevecti sagatigi serai akuma kila ko lu français o yenga o lu kuna papier dama o lu ma papier dama o lu e papier wala de daka ko sakatiki ko quitter territoire awo ko sakatiki ko ga jamana bla France au côté ni bache wo sakatiki akumi yorom na yenga o ya gene mina live sigi soni wallahi wodi kera sakatiki ala tisno ko ku femi beni ala che ala tisno ko femi beni bache wadnani mana mi vo bamanya guruko la we taye sakatiki papier quitter territoire de bi sakatiki bulu français ou de ya da mayno Akaina vone asile demandé Francis Bide. Asile tiki ou ya fama quoi. Ceux qui ont demandé asile, vous m'excusez. Moi asile demandé. Ni a net comment Francis papier ko là quoi parce que nous occupons comment papier ko domaine là quoi. Il va sur un problème de bolo. Dobe papier ta bolo quoi ni kuma na choka dola o ba ko kasabera waso na quoi. C'est pour cela ne resti ne benga vidéo bakelen kembe kuma bakelen fo réseau sans fait. Dans le domaine des papiers ko domaine kono quoi net son ganda dola parce que ni occupons comment papier ko domaine kono. Dobe a tout bolo ou kamana ganendo ne tabe bolo ne ko kibe kuma choka dola doba ko kasabina waso auna waso dunte kwa odi aka kuma foli mandine voilà
mais atemini bola la ka no olu bele jelen fana ye quoi aw dun ta u be ko France papier algine papier de ya France papier algine papier de ya France wala kausara France wallahi mangani jugu o labango biketante alhamdulillah rabbil alamin mangani ya jugu o da fente o video que la té mimi sera fo réseau ça me ko Morgan ngani ya jugu ni ya fo ibada na de iba fo ko ni cheni ngani ya ka intro iba fo ko ni cheni kono jelendo trop ngane jugu mi ya wado ha bingini na ga mugo ni be ma tere jugu ngini jengono bingini na kanu bago ni be ma kunango ngini jengono bingini na kanu bago ni be ma hasidi ngini jengono bingini na kanu bago ni unya bala kibe ga hera soro abu toro Morgan ngane ga jugu wakati mina Morgan bijo ka wajel muso sangoro ta ka YouTube bla sangoro ta laka au plaka trofeta mobile mi be bingini mbolo bi mobile trophée donne mobile gagné ka di bingini ma Morgan ngone souvenir de di bingini ma mobile me bingini mbolo mobile na gagné trophée la ne Morgan de ake mobile njira ne kamo encourager ne souvenir de glanga damo o de manga ne ajugu yi okanga mola kuma do folla sa ina bala ne fengele ndo choka de ne kono jelembe tande femi to ko jugu ya ne Morgan te jugu ya don ne te jugu ya don mbe jugu ya muna mbinga menga ne ajugu ya kila muna itento itenna mbi jugu ya muna e ma ke sababu e ka ne nyimbo ne nyinda falen de sera et réseaux sans fia awte mola ngane ajugu ya mi baron de faire kasa tato la nyefe awndu mbe ande nous on est là awo bol la fo compte ba bol bera compte kono ti bera live kono moi je suis un ni compte une que l'impe drone bol je suis une seule compte ni compte une drone bene bol fo compte ta de ta do la live la jede ka ta do chromatique autant tene bolo ari muso te son chromatique li masisa awdu ni fo compte bol de be nyoko la ka bol mo no fe ne awo muso ba chama suno de ate gingri muso ba ne mo chama bla ka suno wakati temene unde na ko kauta ka ba unyata na kene Morgande fali bel lafia ou tel lafia oh ntina kuma de mais fendo bina ke na masera avancer mbauta ka udi jamo maya nte kuma de parce que ni nda barkalen ta ka kuma sandra ko ntina fenge quoi mais mo kun folo quoi je mettais oh français ou yesa ka diga papier to quitter territoire de face ka diga ka jubu ka jamana na ko te o ya gore soni mina live makoranki ka papier mina Morgan na ka bira jamana ko awane mi vie ma fama ala barika la bi ne awo de fawye har ne Morgan bola France konna na bi même si moi je quitte en France aujourd'hui. Moi, j'ai ramené mes deux frères ici. Tiens. Il va ramener Kanto Bilagasini Nyesiki. Moi, j'ai ramené mes deux frères ici en France. Ils sont là. Ils ont eu leur papier, ils travaillent. Eh. Mais moi, j'ai ramené mes deux frères ici. Moi, je français, ou Balma ou Blagana, ou Tesson. Ni ngania maïta vo kibira mo bo Afrique kimena na France manga ne jugu te son hanne bo France bi ma ndonu munu be o be barake ne ndoni blakana ale fana ya dogoni fana blakana amake mo ngona ni sisa on est 4 personnes non Kelembe Espagne on est 4 personnes nga petit ndoy ale be campo kono Espagne on est 4 personnes ne ale blakana ale fana ya mo gore blakana o de money boy mo yeri mo donte kelen sa ay do ke bu farala na o klara wakati na obene so do nyefe na ma fo ngo waso nu mandine wa nete waso bonuna voilà la famille donc je vous laisse en mettre mes malamara rayonnez de confiance avec des dents blanches. Colgate Max White Ultra blanchit profondément en 3 jours.
reconnaissance mariamba wali nyumando mariamba koto nyogon tala mariamba sigi ja nyogon bolo mariamba maramba ye wali nyumando na yere mawu ye wali boyan fo 6000 euros 6000 dollars ka taka di bingini makaka do si jogono kaka dongli da ka ada ula masekake bebe boss Abissatou Camara la Guinée muso fo ka tase Gambie muso ka wari dama fo 6000 dollars Amerique kaka do si jogono kaka dongli da ula desera wote wali nyumando mbalia do ya mama la mobilité ar mama la mafenki maramba ye folo dron ka donga reconnaissance kay 6000 dollars bébé boss Abissatou Camara Gambie muso a dembera pour que Amérique 6000 dollars kata kadi ibe 6000 dollars ta kadi jeli muso mawro na tigi mako be façade la kira dongli dala awa jeli muso sera oke aw de ba uda te jugu den da tre jugu da langolo nda ku jonne morgana ka subaga nyunta ku o gengene morgana subaga denunu aw de da dongli da bebe boss la fola Abissatou Camara ala be ni di mo ma signé fula dia ala ka madima Amerique mi sera ka wadima fo 6000 8000 dollars dollari baworo e ma donga e ma sera do si jogono ka fo kasa inisu kasa iniwula e ma se ko ke auta la bankera ni ndia ni sanko asoro ne ko bingini no fe jago abe dongli da bebe bosla jago abe dongli da Abissatou Camara Gambie muso abe do si jola ka dongli da la jago ya mba pousser fa be dongli da ula oda kenin jatigi do na maramba bolo kono allez sur les pages Facebook de Fatoumata Batouli Nyangi abe maramba photo soro yi allez sur le compte de Daouda Camara Batouli Nyangi kelendo ka challenge duman keni maramba ka dongili masa Batouli Nyangi ni dona jatigi ube ko ni dona olu mako be jeli muso mina ko jeli muso mi to ka reconnaissance ku ye quoi o jatigi makla kla o matla o matela kla jeli muso ina koy $1 fene ko blal be buru fi atsa kla marambala mama la fene blal be buru fi atsa kla marambala muna parce que wakati ba be reconnaissance ku ye baru boss na bingina na ko baru boss bingin desra baru boss ana ko honorable Mariam Traoré a desra ola Abissatou Camara a desra ola bebe boss a desra ola nere do muso nere ko muso fakele mbakele kunku sora l'enfant de Kaika so kunku sora jaba sora mere balma muso kunku sora mbadi muso akorta donc la wala mbalma muso kunku sora desra ga dongli da wala jaba sora e koro muso a desra ga dongli da wala aw bina kuma de fauma rezo sambe komi mba on torowa den dusuntan de undale do nyonga ngategrefo kategrefo mo ko kunto tegrefo indesa fembisa ke sabu ga sira daile ga bingini nga ko dla aw kango de ke ay fana ga ese ga dongli da nuni warba de dima mais mo ko mana do warba ta ga di ema ta sigi video direct ko TikTok ko sanfe ina fo video man ibo to fo signer kelendo yo banende na fadi membola ima kene nyona ya mama la million mama la baroni gamera million kene morgan ma 5 kembe mbafo nga video ko wakati be sama se ko ga ke mbafo e maka nyona video mani e jeli muso million